N'a y'a ye bonya kɔnɔmɔgɔw kan, i b'a sɔrɔ du kɔnɔmɔgɔw de kan bɛnnen bɛ. Nka ni bɛn tɛ du kɔnɔ, ni kɛlɛ bɛ yen nɔ, mɔgɔw bɛ dugu cɛ k'u bila ɲɔgɔn na, o tuma du bɛ tiɲɛ, du bɛ jɛnsɛn, dugu bɛ ten sanko jamani. O tuma mankutu ɲuman min banna, tɔgɔ ɲuman min banna, n'an b'a fɛ a ka sabati, a ka mɛn sen na, dɔ de ka fara a kan. O tuma an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan faso jɔli la. Faso dun, a sinsinnen bɛ mun kan? Jamani o, dugu o, a bɛɛ sinsinnen bɛ mun kan? Gwa, du. A hakili b'a la, an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye, diinɛ daminɛ tuma, awa, dugu caman bɛ yen nɔ, Ala y'u halaki. U halakira mun na? Tulonkɛ de tun cayara yen nɔ, fo mɔgɔw ɲinana sɔbɛ kɔ, fo mɔgɔw ɲinana Ala ko kɔ. O tuma n'an b'a fɛ an ka jamana tɔgɔ duman min b'a la, o ka to a la, an ka se an yɛrɛ la dɛ, an ka se an farisogo la. N'an ma se an yɛrɛ la, n'an ma se an farisogo la, ni musow ye walicɛw lajɛ ka ɲinɛ u cɛw kɔ, ni cɛw ɲinana u musow kɔ ka walimusow lajɛ, a o tuma tulonkɛ n'a barika sɔrɔ an ka jamana kan, furu n'a nagasi, duw n'a nagasi, den kolow n'a wolo, o tuma jamana bɛ segin kɔ. O dun, Ala m'an kisir'o ma. A kan k'a dɔn an ka tɔn y'o de ye. Maa o maa, n'i tɛ s'i farisogo la, i tɛ s'i nugu la. N'i tɛ s'i nugu la, i kan ka cɛsiri min kɛ, i kan ka baara min kɛ, i kan ka muɲu min kɛ, i bɛ dɛsɛ a la. N'i dɛsɛra, i bɛ mun kɛ? I bɛ tabali ta, i bɛ fɔbali fɔ. O tuma i kɛra nkalontigɛla ye. Sonjugu fɛn fɛn bɛ yen nɔ, a bɛɛ b'i sɔrɔ i la. O tuma an ka se an yɛrɛ la. An tun bɛ farajɛw ka mara kɔnɔ. An ka hadamadenya caman bɛ yen nɔ, an ka sira caman bɛ yen nɔ, ni an ka fɔlɔmɔgɔw tun tugulen b'a la. Nka bi, ni an y'a bila mara in kosɔn, ko an ka segin o ma dɛ. An ka fɔlɔmɔgɔw tun tɛ layidu tiɲɛ. N'u tun ye kuma min fɔ k'a fɔ k'u ka ɲɛ nin ye, u bɛ sa de, u bɛ t'u kan kan. N'i tun ye kalifa d'u ma, u bɛ se ka tɔɔrɔ de, u bɛ se ka dɛsɛ, u tɛ se kalifa ma abada. N'i tun y'u dɛmɛ u ka mago la, n'u tun kan ka kɔma segin ma, u b'a ɲini Ala fɛ, Ala mago ka s'u ma, san'u ka dɛsɛ ka u ka layidu timɛ.